Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu ka Ala barikada an bɛ salicidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ani nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se Ala ka ne ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ye Sikaso a silamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ laadala sango san u bɛ mawuluduba min labɛn min ni a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ɲinan ka bɛn mɛ kalo tile 2 ma san 2025 min ɲɛnamayara an ka Mali Conseil Islamique ɲɛmaaba fɛ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a kɛlen ko ka kɛnɛ lasɔrɔ o kɛra nisɔndiya koba ye sabula ale yeli a bɛ hadamadenw hakili sigi a ka kumakan a bɛ hadamadenw furakɛ sigiyɔrɔw lasɔrɔlen kɔfɛ baara kun fɔlɔw n'o kun ye kumakɛlaw ka kumaw ye an kun y'o yira aw la ka tɛmɛ ka taa se karamɔgɔ ka kuma kun fɔlɔw ma nka ni sigida in na baara in ta ko filanan karamɔgɔ ka laseli hukumu kɔnɔna na aw bɛ na o de ye ne ni aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o de fɛ. Abu Sufyan de bɛ ka nin fɔ Hirakili ye Ɔrɔmu masakɛ ye a kɛtɔ ka renseignement ɲini Alakira a ko a y'an bila de wal afaf an ka kunan ta ye an ka walimuso to a tigi ma jɛnɛya ko k'o dabila a y'a janto nin na jɛnɛya bi Musa Jaabu datugu mais hadisa jɛlen bɛ silamɛya foyi dogolen tɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i y'a ye e ye silamɛ ye i bɛ ka Ala seli i bɛ su i bɛ Ala ka ko kɛ ko mais i bɛ ka Ala kota i bɛ jɛnɛya kɛ i bɛ walijugu kɛ ko mais hali bi Ala bɛ ka hɛrɛ k'i ye ko i kana siga dɛ ko Ala y'a ko don i la billahi al-aliyyil azim maa o maa bɛ tiɲɛni na hɛrɛ bɛ ka na i ma Ala kɔ don i ma a bɛ dɔ fara a kan nastadrijuhum min haysu la ya'lamun Ala ko n bɛ b'u ni fanjɛ u tɛ fan min dɔn u bɛ ka tɔɲɔni kɛ u m'a dabila ni Ala bɛ hɛrɛ k'u ye f'u k'a fɔ ko banna ni y'u ta u tɛgɛ ma o dɔw bɛ gɛlɛya i bɛ tɔɲɔ i bɛ Ala juguya la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ i jigi tigɛ Ala y'a kɔ don ɲɛ kira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam o tumana a ko kɔfɛ a y'a ɲamaru wasilatu rahmi ko an ka sinji tu sinji ka gɛlɛ kira bolo kojugu kira ka kuma o kuma sallallahu alaihi wasallam ni kuma gɛlɛman don a bɛ sinji don a la an fɛ yan sinji tigɛra fo ka s'a dan na fa kelen ɲɔgɔn banna ɲɔgɔn na kɛnɛ kan e fa ani ne fa bɛɛ ye fa kelen u fa ye fa kelen ye nka kɔngɔ bɛ e faga ka malo bɔrɛ sogolo ne to ne bolo mais o bɛɛ kɔ ni misiri ko dabɔra ne bɛ bɛɛ kɔ misiri kɔnɔ siga t'a la a seli arakan kelen ti minɛ a ti minɛ mɔgɔw nɛgɛnnen de don Ala ka kisi sɔrɔ mango Ala ka hɛrɛ sɔrɔ mango ka Ala ka hɛrɛ sɔrɔ seliba in t'o kɛ o Ala ka farida di bɛɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye o kɛra Siri an kɔrɔ yan Siri an kɔrɔ yan Siri cɛ in tɔgɔ ye ko Haisam muso tɔgɔ ye ko Umu Jamil Haisam tailleur de don tailleur atelier fitinin de b'a bolo mais Haisam cɛ min don a bɛ siran Ala ɲɛ a bɛ Ala fɛ a ka tailleur soni in kɔnɔ a sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen muso don a furulen don fo a ye den 3 sɔrɔ den 3 sɔrɔlen kɔ a cɛ fatura cɛ in fana kun ye tailleur ye ni ye sisan ko de ye han sisan o kɛra min na muso in de nana tailleur fɛ yen don dɔ la atelier la ka na fɔ tailleur ye ko tailleur machine ko kun bɛ ne cɛ bolo ko mais ne cɛ fatura ko yatimɛdenw de bɛ n bolo ko n'i bɛ sɔn n bɛ n cɛ ka machine ta ka n'a d'i ma i b'a di loueli la quoi
dɔ ka loué kalo kalo a b'a sara pour que n ka se ka yatimɛ den ninnu balo Hayiza min ye muso filɛ silamɛmuso mɔgɔ ɲɛ gannen ka se ale ma c'est-à-dire ale k'a to o ka segin ɲɛgan kɔnɔ o gɛrɛyara ma se t'ale yɛrɛ ye a tele fitinin de don mais a ko muso ma k'a kana n'a ye muso taara machine ta ka na a di Hayisamu ma atelier kɔnɔ Hayisamu ye machine ye machine in tile banna de a bɛɛ la kalali yɛrɛ ti k'ale la bilen machine kura caman bɔra kɔfɛ maa si mago t'a la muso nana n'a ye Hayisamu y'a ye ni machine kɔni tɛ yen bilen o ko muso ma ko e bɛ joli ɲini a na kalo la muso ye da dɔ fɔ a ye da in ka ca dɔɔni machine yɛrɛ ti loué yɛrɛ jango ka sɔrɔ a la Hayisamu ko problème t'a la ko muso ka taa muso taara kalo o kalo muso bɛna Hayisamu fɛ yen Hayisamu bi loué sara d'a ma a ka taa denw balo mais machine ti loué machine mago tɛ machine na a ye yatimɛ denw jigi tugu ten ala nana mun kɛ comme ale ko ne ti fɛ muso ɲɛ gannen ka sin ne ma k'o bɛ segin ne ti fɛ n k'o kɛ ala fana ko ne ti fɛ maa min ko i bɛ ne ka jɔn dɛmɛ e yɛrɛ ka dɛsɛ n ti sɔn c'est-à-dire ala fana y'a kɛ client de bɛ na ka Hayisamu yɛrɛ kamana bɛɛ bɔ a tilala ka machine wɛrɛw ɲini kun muso dɔ bɛ yen o fana bi kalali ko ɲɛ o ti kalali yɛrɛ kɛ quoi mais o bi fini ko ɲɛ dɔn a y'o muso in ta k'o k'a ka directrice ye kalali directrice ye parce que ko bonyana quoi u y'a ye u tɛna se ka to yan u taara atelier ba dɔ dayɛlɛ u yɛlɛmɛna yen mais cɛ nana a ɲɛ tɛ muso ka machine na a y'a ka directrice wele a ko muso ka machine bɛ a ko ni machine kɔrɔ mun bɛ kɛ nin na an ka nin to an kana an yɛrɛ ɲaga ɲaga yan ni a ko non n bɛ fɛ sini bɛ a kana dugu jɛra a nana k'a sɔrɔ muso ka machine sigilen don kɛrɛfɛ mais kalo o kalo muso ka sara dafalen bɛ d'a ma don o don ala bɛ dɔ fara cɛ ka sɔrɔ i b'a dɔn min nana kɛ guerre dɔ wulila Syrie nin tɛ dɛ o guerre in kɔfɛ de ni nin nana sisan ni président bolila o guerre fɔlɔ in o dugu in u y'a bɛɛ ci k'a ban mais Hayisamu yɛrɛ de bɛ k'a fɔ a ko walahi u bɛɛ ye dugu bila bɛɛ bolila mais kɛlɛ jɔlen guerre bannen u seginna ka na sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ cira u ka quartier bɛɛ cira mais ale ka machine so marifakisɛ kelen a nɔ t'a ka machine so la a bolila k'a to cogo min na ni nisɔnya kɛra so ni vagabond fana ka hɛrɛ y'o de u bɛ taa fɛn bɛɛ suɲɛ mais a bolila k'a ka atelier to cogo min na a nana sɔrɔ o cogo kelen la mais u y'a ɲininka ko mun de bɛ yen i ye mun kɛ ko foyi bon boli in kɔnɔ a ka directrice fana bolila o taara Faransi o de y'a wele don dɔ la a ko Hayisamu a ko surɔ nɔgɔbaatɔ a ko n ye kira ye sallallahu alaihi wasallam a ko a bɛ k'a fɔ n ye ko n k'a f'u ye ko i ni ala cɛ t'i tiɲɛ kun bilahi a ko Hayisamu e ye dɔgɔnin na dɛ e ye mun de kɛ a ko mais e tɛ ne dɔn n bɛ mun de kɛ ti foyi kɛ a ko non i bɛ ko dɔ kɛ a ko bon n'a kɛra ko ye n ko i kana ni machine kɔrɔ min ye aw t'a nakun dɔn ne ka so a sɔrɔla k'i da don a la k'a fɔ a ye ko fɔ n'a kɛra o ye c'est-à-dire ala ka kɛ mɔgɔ fɛ yɔrɔnin kelen de don i bɛ seli fɔ k'i ten fili
mati ko janame ko mais dɛsɛbaatɔ dɔ tulo ma gɛn hinɛ dɔ la ala kan Allahu akbar wallahi hali n'i ma ala ta kɛ ala b'a sari i ye diɲɛ ya yanni ka sa kɛnɛ kan bani Allahu akbar ayi n'i ye ɲumanya kɛ i b'a ye dɛrɛ a bɛ ye kɛnɛ kan ala kɛra y'o fɔ sɔlɔsɔlɔ a ko sɔna'ul ma'rufi taqi masari as-su'i Allahu akbar ko ɲumankɛ a bɛ ala ka balawu jigita kunbɛn siga t'o la i ka fɔnisereya dabali jugutigi dɔ kɔrɔti jugutigi dɔ wulibali dɔ dɛ a ye kɔrɔti keru i ye ji di nin ma o k'a min i ye malo bɔrɛ kelen di nin ma o seere t'i ye i ye mugan di nin ma a ma bɔ ala kɔnɔ dɛ kafiri ka kɔrɔti natɔ i ka ɲuman in b'a kunbɛn kira kuti Allahu akbar a tigi y'a fɔ a ye hinɛ a ye hinɛ Allahu akbar silamɛya ye hinɛ de ye ɲɔgɔn kanu de don ɲɔgɔn dɛmɛ de don bɛɛ kanu fana don hali kafiri silamɛ bɛ k'a fɛ Allahu akbar kɛnɛ kan alakira sera ka mɔgɔw tuubi cogo di n'a ko a ɲɛ ti da kafiri kan a sera ka mɔgɔw tuubi cogo di Allahu akbar kira ka so de tun bɛ fa kafiriw la siga t'o la dugu mana jɛ u bɛna kɛ k'a ka misiri fa tewu a yɛrɛ bɛ yen Allahu akbar n'a ye kuma fɔ dɔw bɛ yɛlɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ a cɛ ye mun fɔ mais kira ma maa kɛ o ma kɛ mais o kafiri minnu bɛ yɛlɛ olu de tilala ka na don diinɛ na ni kuranɛ b'a f'i ye inna kafaynaaka al-mustahzi'in minnu ye yɛlɛ kolo ci la n'i wasa bi dɛ u kunbere turulen filɛ ka baya k'i bolo nin zamzamiyu Allahu akbar ɲuman Nabilahi Musa ala ye fɛn bɛɛ ma ɲinɛ dɛ n bɛna hakili ka fɛn dafa Nabilahi Musa yɛrɛ tɔgɔ min b'anw ka kuranɛ kɔnɔ a ka ca dɛ a ka ca anw ka kira yɛrɛ tɔgɔ n'i y'a lajɛ Muhamadu yɛrɛ la a tɛ tɛmɛ 4 ɲɔgɔn na mais Musa ta i b'a 100 jate a 100 k'anw ka kuranɛ fa tewu ala ye Musa bonya dɛ ala ye Musa bonya Musa fana kɛra ɲuman dɔnna ye Musa de wulila ka ala wele a ko ala n bilasira e ye fɛn bɛɛ kɛ ne mais i sara tɛ ne bolo nka n bɛ fɛ i ka n bila baara dɔ de la ala baara min ni o bɛ kɛ ka dɔn ko ne ye barika da ma kɛ fitiri wale ye quoi fɛn dɔ fɔ n ye n b'o kɛ n bɛ e ala barika da n'o ye ala ko Musa ma i mago b'o de la a ko ne yɛrɛ kɔni bolo a bɛna fɔ de kana sunɔgɔ sufɛ a bɛɛ kɛ ka seli sunkalo sun i ka kalo 3 sun ka fara taa yɛlɛmɛ ma i ka nafolo bɛɛ jaga bɔ i k'a bɛɛ di ala ma i kana fɛn to i ka so ko a bɛɛ di ala ma ja ala ma nin si fɔ o tumana ala ko di a ko Musa ma ko hinɛ n ka jɔnw na hinɛ n ka dafɛnw na hinɛ ne ala ka dafɛnw na hinɛ ne ala ka dafɛnw na ko ka hinɛ dafɛnw na o de y'ale ala barika dali mais an ka misiriw kɔnɔ fagali ko kuma fitinɛ ko kuma jamana ci ko kuma chrétienw fagali ko kuma bolisɔnnaw fagali ko kuma c'est dire fitinɛ dɔrɔn k'olu de ye silamɛw ye maraba nin ka diinɛ ka bɔ a bolo dɛ n'a ka bɔ a bolo a bɛ y'a jogo de silamɛ tɛ tasuma fɔ a ka da silamɛ bɛ ɲuman de fɔ silamɛ bɛ bɛn de fɔ silamɛ bɛ kelenya de fɔ silamɛ bɛ hinɛ de fɔ a y'a janto nin kuma ninnu na dɛ a y'a janto nin kuma ninnu na et puis a kana mɔgɔw minɛ ni mɔgɔw yɛrɛw ye Seydina Ali delila k'o fɔ a denw ye u kɛlen k'a gosi kafiri kɛlen ka Seydina Ali gosi n'u nana n'a ye so kɔnɔ yan n'a ka sa a ko a denw ma a ye wasuli caman f'u ye mais nin yɔrɔ in na n mago bɛ min na a ko a denw ma ko amilu nasa bi akhlaqikum la bi akhlaqihim ko n denw a y'a jija a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ye mɔgɔw mara ni a jogo ye
nga akana mɔgɔw mara ni mɔgɔw yɛrɛ cogo ye Sigai. Aidra. mɔgɔ siya ka ca Kacha. nga e siya man ca Ai o man ca. naloma bi du i kan ɲuman bi du i kan dɔ bi don o ye maa ɲɛnɛma ye mɛ dɔ b'i sen foroki k'i sen a sen cun i sen kan Seydina Ali ko non kana minɛ n'a jogo ye a minɛ n'i jogo ye a sen cun i sen kan i k'a bisimila i ka hɛrɛ fɔ a ye Allahu akbar. Aidra. i ka hɛrɛ fɔ a ye Allahu akbar. an ka diinɛ bɛ taa tan de Allahu akbar. dɛsɛ kɛra nin de la Wallahi. an y'a kɛ seli ye mɛ a fɔra minnu ma kira tile la ko seli wanɛw ni Seydina Ali bɛnna n'u ye u b'u wele de ko sudul wuju ko teviw ala ni seli fɛ u bɛ wele ko teviw a ye karamɔgɔ bɛɛ ɲininka teviw labanna cogo di a bɛɛ kafirila sara Siga tala. Wulibali. teviw Allahu akbar. Uludo. Wulibali. sufɛ n'i y'u kuranɛ kalankan mɛn ko i b'a fɔ didenw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ nkunu kɔnɔ olu bɛ wɔyɔ cogo min na u bɛ si ka kuranɛ kalan u bɛ si ka seli Allahu akbar. mɛ u labanna cogo di seli ye wajibi de ye mɛ seli tiɲɛfɛnw bɛ yen o ti fɔ aw ye Ai o te u fo. t'o fɔ Ai seli tiɲɛfɛnw bɛ yen be. et puis i ka ala ka san kɛmɛ d'i ma i ka san kɛmɛ kɛ ka seli ala k'a bɛɛ minɛ o san kɛmɛ seli minɛnen a tɛ se ka jɛnɛya kelen jugu mu yafa a tɛ se Sigai. Aidra. a tɛ se ala kira ko tɛ a tɛ se A tigi y'a fɔ. Allahu akbar. a y'a janto hakɛ la hakɛ ti bin dɛ Ai a tɛ bi. hakɛ ti bin dɛ Ai. hakɛ ye mun ye n y'a fɔ ye o don a ma mɛn o ala kira sɔrɔ silam maa o maa sara ka juru to i kan na a t'i su seli Sigai. a ye karamɔgɔ bɛɛ ɲininka kira yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ani minnu ye jihadi kɛ ani minnu ye teri ye ani minnu bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a dɔw sara a fɔra ko dɔ ka juru b'a la kira nana janajakɛyɔrɔ la a fɔra juru b'a la kira ko ko a ye seli a balimakɛ kan kira wulila k'a kɔdon u ko kira ma ko mun bɛ yen a ko wali juru b'a la juru bɛ maa o maa na ne ka seli ti fɛn ye o Sigai. Allahu akbar. juru ye haramu ye wa Ai o te haramu ye. juru tali dagalen tɛ yan mɛ n'i sara k'a to i kan na kira bɛ se k'i ni ala cɛ dilan mɛ jurutigi ka juru kira jɔyɔrɔ foyi t'o la fo lahara ka se i ni hakɛtigi ka jɔ ala ɲɛ kɔrɔ Allahu akbar. o tɛ juru dagalen yan n'i ye min muso jɛnɛya dun Allahu akbar. O sen da la. Allahu akbar. n'i ye min ka nafolo suɲɛ dun O ka jugu bɛɛ. n'i ye dabalijugu kɛ min den la dun Allahu akbar. ni mori min ye dabali kɛ ka muso furu sa ka bɔ a cɛ kunna dun Allahu akbar. faama fantantɔɲɔlaw dun Allahu akbar. seli bi fɛn ɲɛ nin na Ai a tɛ foyi ɲɛ na. yali ko ko Sigai. Abali. hakɛ ti bi Ai a tɛ. jɔn ni ala cɛ hakɛ bi bi mɛ jɔnw yɛrɛ dama hakɛ hali ni alikaba bɛn'i kan o ti bi Sigai. n dara magan tɛ dɛ to magan ye alikaba ka bi ka ye lahara don i ti alijinɛ kɛ abada i ye min janfa fɔ a ka jɔ a sara ka bɔ i kun ka d'a ma Allahu akbar. mɔgɔ ka hakɛ ye ni maa wɛrɛ cɛ o ti yafa hakɛ bɛ di de Allahu akbar. mɛ i ni setigi ala cɛ seli waati dɔ tɛmɛn'i kɛ i ma seli ɛri la seli waati yɛrɛ dɔw tɛmɛn'i ma seli yɛrɛ o bɛɛ ye i ni ala cɛ ye Siga t'a la. ni muso dɔ sera ɲɔgɔn ma muso t'e fɛ cɛ t'o fɛ a bɛ fɔ o ma ko i ni ala cɛ hakɛ parce que i ni muso min gɛrɛla ɲɔgɔn na cɛ t'ale fɛ t'a dɔn n y'o fɔ i bɛ segin a kan jɛnɛya ye saba de a si man ɲi Ai mai. jɛnɛya yɛrɛ ka se muso dɔ ma cɛ t'a fɛ muso t'e yɛrɛ fɛ a bɛ fɔ o ma ko jɛnɛya jugu Allahu akbar. o bɛ maa don jahanama na nka o y'a ni ala cɛ hakɛ ye Allahu akbar. jɛnɛya filanan ka se muso ma cɛ bɛ muso min fɛ seli t'o yafa asaw furula i tɛ dɛ i ka kɔlɔsi kun Allahu akbar. o t'o yafa
o ye hakɛ de ye fo ni hakɛ tigi ka jɔ ala kɔrɔ jɛnɛya sabanan o de ka jugu jɛnɛya bɛɛ ye jama de tugulen b'o la nin bɛɛ y'ale kɛra ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam a ko ka jɛ muso fɛ halilatul jari i sigi ɲɔgɔn muso a bɛɛ bɛ quartier kelen na o dama tɛ dɛ i b'a dɔn ko ni muso in ye karisa de cɛ ye hali n'a sɔrɔ i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ faransi nka n'i y'a cɛ dɔn ka ban i sigi ɲɔgɔn muso o de ka jugu jɛnɛya bɛɛ ye a y'a jan dɔ yɔrɔ la mɔgɔw nɛgɛnna de fo silamɛya kɛra i n'a fɔ tiyatiri i bi selilaw ye ka ko dɔ kɛ a ka bon hakili ma mais o bɛɛ k'o jigi bɛ alijinɛ kan karamɔgɔ juguw y'u bilasira mais ne ye nin fɔ aw ye a ka ca san 40 ye e ka ni maa min ko walimuso tigɛlen b'i bolo an ye a fɔ k'o ti bɛn alimami ko no ala ye yafa masa ye wa inna allaha ghafurur rahim ala yɛrɛ de bi yafa inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an ala de bi jurumu bɛɛ yafa a kana na ko gɛlɛya ala bi yafa ka mɔgɔw waju n'o ye kuma duman ye mais wallahi a misiri kɔnɔ selila dɔ ka alimami muso tigɛ alimami ka mankan kɛ alimami ka nayibu k'a fɔ non alimami sabali sa a b'a bolo mais cɛ bɛ ka sago furulayi fɔ a bɛ cɛnin kɔni bolo an taara nɔfɛ a ko a bɛ ka sago furulayi fɔ ni alimami ma maa fa o don alimami bɛ misiri bila mais walimusow bɛ mɔgɔw bolo ko asaw furulayi b'o ɲɛ mais ale yɛrɛ muso tigɛra asaw furulayi jɔyɔrɔ t'o ye a bɛ faamu an bɛ kuma surunya an bɛ nin tɔ dafa mais a ye silamɛya in faamu dɛ seli in tɛ dɛ bilahi nkalon don seli nana silamɛw sɔrɔ yen seli bi di don min na a fɔra ala fɛ ala kira ma ko taa seli di muminunw ma a ye muminunw sɔrɔ yen seli kɔfɛ su ni jaga ni hijiw nana bɛɛ ye muminunw sɔrɔ yen nin bɛɛ donna silamɛya la ko a bɛ silamɛ yɛrɛ dɛmɛ k'i jogo ye et puis a bɛɛ sɛbɛnnen don kuranɛ de kɔnɔ a ye hakili sɔrɔ tɔɲɔli man ɲi dɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ sisan a ye ɲininkali kɛ ko a b'a bila mun na cɛ ka kuma fɔlɔ kɛra ko tawhid ko a ko an ka ala kelen de bato ala kira wa a ko fana an ka boliw batoli dabila an ka hinɛ fantanw na an ka saraka bɔ an k'an jan don an ka kurusi jala ni tafe bolo la an ka sinji tu ɲininkali tɔ ka ca kɔ mais nin b'a la a tɔ wɛrɛw bɛ yen min tɛ nin ye mais nin b'a la o la hari kali ko di kafiri ko di a ko in kana ma taquluhu haqqan fasayamliku mawdi akadamayya hatayn ɔrɔmu masakɛ ko abu sufiyani ma a ko i kelen filɛ ka min fɔ cɛ in ma ni cɛ yɛrɛ yɛrɛ don ko kana siga dɛ ko nin cɛ in ne sen fila filɛ yɔrɔ min na a bɛ yamara i bɛ ka min fɔ ni cɛn don ne sen fila filɛ yɔrɔ min na a bɛ yamara munna jinɛmɔriya tɛ o parce que a y'a dɔn hali kafiriya la jogo de bɛ nɔ bɔ jago silamɛya mais tiɲɛ na yen mara la silamɛw ye yen minɛ k'a k'u ta ye Rome silamɛw y'a minɛ silamɛw y'a minɛ Seydina Umaru tile la kɔni an minɛna an tɛna don o kɔnɔ n bɛ fɛ ka min fɔ ye dɔrɔn sigili min bɛ kɛ nin kɛnɛ ninnu kan ka Ala ta lamɛn
maa si tɛ se k'a fɔ ko a baraji da ye nin ye ko e kelen taatɔ ni nin baraji hakɛ bɛ taa maa tɛ se k'a fɔ Allahu Akbar. ala kira ko sɔlɔ a ko nin kɛnɛ ninnu ko mɛlɛkɛ dɔw de bɛ ala fɛ u tɛ baara foyi olu bolo bɔlen don ni ala bɛ ko fɔ yɔrɔ min na o mɛlɛkɛw bɛ na ye Allahu Akbar. maa o maa b'a kɛnɛ kan ka n'a bɛɛ kɛ seere ye ni an bɔra yan sisan mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ n'o ja de ye ka taa jira ala la ninnu bɛɛ kun sigilen bɛ u bɛ ka e ala de ka kuma lamɛn u k'u bɛ sira ɲɛ u b'i fɛ u bɛ sira jahanɛmɛ ɲɛ u bɛ alijinɛ fɛ ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye kɛ n seere ye maa o maa b'u la ɲafar'u ma o mɛlɛkɛw b'a fɔ non dɔw bɛ yen ala olu mana wajibi kama dɛ u tɛmɛn dɔ don ka t'u ka ci la nka olu y'u jɔ ko ala b'a fɔ hali minnu jɔr'u fɛ ɲafar'u ma o ye ala ka yafa de ye mɛ an ye min da ɲɔgɔn ka ji jukɔrɔ o bɛ yen dɛ mɛ mun bɛ se ka nin bɛɛ kunbɛn a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye dɛsɛbaatɔw de a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye fitinɛ ye i jija i k'a fɔ bɛɛ dɛmɛ hali ni kafiri don hali n'a t'i ka diinɛ na n'a dɛsɛra a dɛmɛ o dɛmɛ caman ye mɔgɔw don silamɛya la n y'o fɔ a ye ka kɔrɔ o n y'a fɔ a ye Egypte an kɔrɔ yan silamɛmuso dɔ bɛ yen a ye kuranɛ durusi kabini n'a ka dɔgɔ ka kalanba kɛ mɛ ala y'a kɛ ale sigiɲɔgɔn bɛnna kerecɛnmuso dɔ de ma a bɛ to ka kerecɛnmuso ye u bɛ tɛmɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn fɔ mɛ a ye waati dɔ kɛ a ma kerecɛnmuso ye a y'a ɲininkali kɛ u k'a bɛ yen ko mɛ k'a degunnen don k'a degunnen don kɔ silamɛmuso in wulila ni ŋaniya ye quoi parce que ale b'a dɔn aya dɔw bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan bana na a ka ca la a tigi bɛ bɔda sɔrɔ muso in de wulila ka taa kerecɛnmuso fɛ yen ka taa sɔrɔ a degunnen don a ko kerecɛnmuso in ma a ko i ti sabali n ka kuranɛ kalan i kan pour que i k'i yɛrɛ sɔrɔ wa kerecɛnmuso ko a ma ko problème t'a la ko mais ko kɔngɔ de bɛ na kɔngɔ de bɛ na silamɛmuso ko a ma ko problème t'a la silamɛmuso bɔra ka taa ka so ka taa tobili kɛ ka dumuni labɛn ka n'a di kerecɛnmuso ma k'a wuli k'a sigi kerecɛnmuso ye dumuni kɛ k'a fa ka ji min lafiya nana silamɛmuso in ko a ma ko i ti sɔn n ka kuranɛ kalan in kan wa kerecɛnmuso ko fɔ n'i bɛ dɔ fara a kan ko sinon n ye kuranɛ ye ka ban n ye kuranɛ ye ka ban kuranɛ yera o kuranɛ ye hinɛ de ye e silamɛ kana dumuni tobi ka di ne kerecɛn ma ka ne ladon k'a fɔ i bɛ kuranɛ kalan kuranɛ de y'i bila nin na n ye kuranɛ ye an karamɔgɔw kuranɛ de ye nin ye kuranɛ de ye nin ye ka sinji tugu ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la k'i se kɛ fantanw ye nin de ye kuranɛ ye n'o tɛ kulu ya ayyuhal kafiruna o tɛ nkalon don la kuranɛ ye min bɛ fɔ o ka labato de i bɛ min fɔ ko ala ko tan o de ka labato ni kuranɛ labatora Mali kɔnɔ yan bilahi mɔgɔ tɛ si kɔngɔ na a ti kɛ kuranɛ ye nin de bilala k'u ka diya n'a ye k'u ka diya n'a ye lege fo i bɛ kasi o bɛ mun ye i kanja in don yen ala ko a ye hinɛ dɛsɛbaatɔ la seni bɛ yen i yɛrɛ ni ala cɛ i b'a dɔn mɔgɔw b'i ka yɔrɔ la u bɛ si kɔngɔ na kuranɛ jir'u la mais kuranɛ tɛ i bɛ papier min ta e kuranɛ filɛ non kuranɛ y'a kɔnɔfɛn labatuli Hercule ko ni nin kɛra tiɲɛ ye ko Muhamadu bɛ yamara a ma kɛ kira ɲɛna sallallahu alaihi wasallam nka kira ka sahabaw ye yamara a kana siran dɛ garisɛgɛ bɛ ala de bolo a ye hinɛ
a ye mɔgɔw dɛmɛ a ye ŋaniya ɲuman miiri i bɛ jurumu min na leyitu di ala ma i ka bɔ wallahi a b'i kira ka kumaw na sɔrɔla silam maa o maa mana tile 40 kɛ 40 jours seli waati ti tɛmɛ tile 40 i da ti don mɔgɔ kɔrɔ fɔ ko kuma na tile 40 ti nkalon tigɛ i ni namaro ti sigi ka namara kuma lamɛn tile 40 ti dafa fiyewu fo ala ka fɛn dɔ jira i la n'a bɔra yen a y'a kɔrɔbɔ leyitu di ala ma diɲɛ nkalontigɛ kɔ diɲɛ wali nafolo kɔ diɲɛ wali muso kɔ i jɛ don seli waatiw la k'a kuma na kana nkalon tigɛ i ka kuma kɔlɔsi tile 40 ala bɛ fɛn dɔ jiri o la Sikasokaw an b'aw fo n b'a fɔ n bɛ segin a kan ala ye yan kɛ Hayidara ka Darul Hijra ye mɔgɔ tɛ se hɛrɛ ma abada f'i ka tɔɔrɔ dɔ tɛmɛ o de la n b'o fɔ a ye don o don a kan'aw yɛrɛ tɔɔrɔ cɛw dɛsɛra nka docteuriya bɛ n bolo olu dɛsɛra n galana makan hali ne ti bamanankan mɛn bilen olu dɛsɛra u y'a ko kalifa jeni ma ko banenikɛlaw an sigilen bi ala de ka kɛnɛ kan billahi aliyil azim ko dɔw tɛmɛna Mali kɔnɔ yan ani kafirifinw cɛ kafirifinw mais an ka réunion dɔ la u y'a ɲini ne fɛ ko ne k'a condamner ko an ka hakili fɔ c'est-à-dire k'a fɔ a ye télé wele ka na ou bien a ye journaliste wele ka na an ka jɛ k'a kuma kɛ non an ye réunion de kɛ fɔlɔ est-ce que an b'a condamner wa est-ce que an kan k'a condamner wa an kan ka mun kɛ ne kumana ne hakilila min bɛ ne bolo ne y'o fɔ mais a don ne ka kuma na ne dimina kosɛbɛ n ye kuma caman fɔ minnu bɛ ka silamɛya lagosi bi an yɛrɛ dama ka réunion na ja ne kan bɛ ka enregistrer mɔgɔ dɔw de talen don bi minnu bɛ ka silamɛw neni ka silamɛya yɛrɛ neni ka alakira yɛrɛ neni ka kuranɛ neni an balimakɛ dɔ de nana ne fɛ a ko Hayidara i kɔlɔsi yɛn fo fɛrɛ ka se ko walahi karisa ninnu ye ka sɔn ci min bɛ ka kuranɛ neni ma ko pour que k'i neni ne ko ne ka sɔn k'o ye n ko ye kabako ye dɛ n ko e pourtant ko ne bɛ kuma cogo dɔn a ko bon i ka kuma na i kuma cogo ma tiɲɛ mais i dusulen don cɛ taara ka taa ne ka sɔn ta ka na di n yɛrɛ ma Faransi i ka sɔn fila ye dara n bɛ fɛ k'a fɔ ye janfan bɛ yen quoi nka hasubunallah janfan bɛ yen mais an sɛbɛnnen bɛ ala de la ni y'an yɛrɛ dama de ye han et puis k'a di jeni ma la ilaha illallah min bɛ ka kuranɛ yɛrɛ nkalontigiya ka alakira neni Hayidara ka sɔn taara di o de ma selila dɔw fɛ la ilaha illallah o la n bɛ fɛ k'a fɔ an balimaw ye a kana tɔɔrɔ faneni baneni in dara kira kan kira fa nenina kira ba nenina k'a b'o la yɛrɛ ko a ba ye den minnu sɔrɔ k'o ka kɔrɔ kira yɛrɛ ye u b'o denw jate fana u bɛ kira kɛ fɔ a ba den sabanan naaninan de ko a fa den tɛ nin bɛɛ dara Muhamadu min kan o de ka misiriw jɔ tɛ yan wa a ye mun tiɲɛ alors mais Hayidara fa nenina a ba nenina ne fa ni ba ye don de la dɛ ne fa ko
y'a ɲini ala fɛ de ko n ka ala ta lase Sigi. ni fa ka dugawu minɛ ye nin de ye Ti. Kene kan. nin ti foyi tiɲɛ Allahu Akbar. f'a k'o de bila aw kunkolo la mɔgɔ dɔw de saralen don nin kama u tɛ se Ai, u ti se. n'a mun y'u na fana a bɛ na ala jɔyɔrɔ ye Allahu Akbar. a bɛɛ la Ge. min bɛ yen dɔrɔn sabali de tu an ka taa dɔrɔn Allahu Akbar. Kene kan. kulekan min bɛ maa dɛsɛ ka se i b'i bere ta o kulokanko de fɛ mais kule bɛ kɛ wulu bɛ kulo i bɛ taa i b'i kɔfilɛ jɔni Ai, kopelti. an ka taa Allahu Akbar. Idra. an ka taa Ge. Amika. a kana kɔfilɛ Ai, oteke. Zamzamiu. an bɛna kɛnɛduguya don min na a y'a sɔrɔ denmisɛnninw b'an nɔfɛ mais a don ma ja dɛ Ai, amadia. Sige. ko wajuli bɛna kɛ bɛɛ kɔntana ko wajuli bɛna kɛ dugu jɛra dɔrɔn papiye nana ko wajuli ti kɛ dɛ Allahu Akbar. o don ko mɔgɔ joli don a kun ka dɔgɔ Sige. mɔgɔ bɛrɛ ni si kun tɛ Allahu Akbar. denmisɛnninw kun don Te. minnu hakili ka di peut-être denmisɛnnin minnu hakili ka di olu hakili b'a dɔw la an kun bɛ wajuli kɛ dukɛnɛ de la Te. mais jama bɛ kɛ ka du fa fɔ dɔw kun bɛ yɛlɛ yiri de kan Allahu Akbar. bilayi Sikaso la Sige. Kulibali. Sikaso la Allahu cɛ Akbar. damadɔ ni muso damadɔ fanɛni bɛ ka kɛ banɛni bɛ ka kɛ a bɛ cogo di bi Sikaso kɔnɔ Allahu Akbar. a ye mun tiɲɛ Fui. karamɔgɔw dɛsɛra ka taa se faamaw ma Te. ko n'a ma nin kunbɛn nin ma ɲi dɛ ko danger don dɛ Sige. Jawya yo. bilayi Allahu Akbar. u taara ne cɛ ka so ngolo n'a ye ka taa polisi la 3e arrondissement Sige. ne ko n y'a to ala ma Allahu Akbar. o y'a sɔrɔ o don y'a sɔrɔ an kunkolo ma ɲi kosɛbɛ Allahu Akbar. denmisɛnninya tɛ bana ye wa Te. Hodo. u nana ne ye cɛ y'a ka kuranɛ bɔ a ka fɛn kɔnɔ k'a ka kɔntɛri sama ka kuranɛ bɔ k'o da komisɛri ko a dara ko e bɛ mun de fɔ n ko aw bɛ min na yan o ye ne ka baara de ye n ko sonyali ni jɛnɛya ka dabila Allahu Akbar. a ye kuranɛ bɔ ko a b'a kɔnɔ wa n ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ n ko a tɛ e bolo nin ye wa Te. Siga tala babulu. ko papiye bɔra sanfɛ ko k'i ka wajuli suspend Sige. ko faamaw ko k'a suspend n ko n ye mun kɛ a k'o ma fɔ Allahu Akbar. Zamzamiu. mais minnu y'a kɛ ne yafara bɛɛ ma Allahu Akbar. ala ka yafa bɛɛ ma Allahu Akbar. a mɛ ne ka mɔgɔw murutira dɔw ko an bɛ sa bi n ko maa si tɛ sa Sige. a b'a hakili de sigi an ka ala wele sini bɛ se Asira. sini bɛ se Wallahi asira. Sira de. Idra. an taara dugu dɔ la an t'a dugu tɔgɔ fɔ Sikasokaw kun b'an fɛ yen an sera yen ko wajuli bi kɛ o y'a sɔrɔ Sikasokaw nana ni ye yan kaban ko wajuli bi kɛ an bɛ balakɔrɔ polisiw nana ko wajuli ti kɛ Sige. a dɔw mɔgɔ u ka président ko a b'a yɛrɛ faga de Allahu Akbar. ko wajuli bi kɛ walima su bi bɔ ko su si ti bɔ ya bilisi Sige. Abani. Allahu Akbar. n ko mi layidu kelen tɛ ye ni ala ko don ne ka so bi jɔ yan Subhanallah. Abani. bilahi a kɛra ala ɲɛna anw bɔra dugutilama de fɛ u ka dugulenw bila n'an ɲɛ ka kungo de minɛ ka dugu ban ka sɔrɔ ka taa sigi gudɔrɔnda la ka mɔbilitigi kɔnɔ Allahu Akbar. Allahu Akbar. mais ne ka so jɔra yen bi fo ka kɛ étage ye Te. Siga tala. Idra. a kɛra étage ye dɛ Bali. n bɛ fɛ nin bɛɛ fɔ kun ye ne ka mɔgɔw ye ala bɛ yen Te. walahi ala bɛ yen Allahu Akbar. Weche. ansaru asra bɛ ala de bolo Abatigi bulu. Sige. aw y'a seko kɛ Te. a ye layidu min ta garibu ye a ma bɔrɔtɔ Allahu Akbar. a ye layidu min ta a ma bɔrɔtɔ Allahu Akbar. Idra. mais se foyi ti ne yɛrɛ ye fɔ dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ min ye kabakolo in dula anw na a bɛ min fɛ ala k'a da u ma Amin. Ala so. Allahu Akbar. a bɛ min fɛ ala k'a da u ma Amin. a bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ Amin. Amin. a bɛ siran min ye ala ka don an n'a cɛ Amin. Ala so. k'a ɲini ala fɛ aw tɔgɔ la aw tɔgɔ la ala mago tɛ maa si la min y'a kɛ ala ye kɔ k'a ɲini ala fɛ aw tɔgɔ la
anye mali kalifa ala ba Amin. Ala so. ala ka mali kolosi Amin. Amin. mama ko ibi jamana in jafa ala ki to ala Amin. Ala so. mama ko ibi jamana in jafa ala ki to ala Amin. Ala so. Allahu Akbar. anga teni tigi wa ala ku kolosi Amin. Amin. anga teni tigi be min pelele do ka ba faso bobolo la ala ka ni to jafa Amin. ala ka ni to jafa Amin. Amin. Ala so. ala ka ansanyira koro Amin. Amin. miniti fula doro abe mi fe aya fo ala yi Sigay. duwaw ti biya ne Ay, o bi mali. wallahi lobu adamaw biya Ti. angara mo jama biya waliyu ni president Sigatala. mo dama min nana ni sey kanu dew sigin se kan min nana ne ni nyini nya soro ay ni ti karamo ma ne ni nyini ala fa nya soro o jama biya Ti. Sigatala. me aydara ta kew Allahu Akbar. aydara ta ke de billahi ni jamanu na nere bi ga hami jira ala la aw kama Allahu Akbar. ala ba do Ti. Sigatola. Andalu. ala ba do Allahu Akbar. musobiya wallahi minnu saballa ku cɛw dusu suma Sigay. O chama. musobiya minnu y'u ka taafe bolo kɔlɔsi k'a ti fɔ ni wali cɛ wɛrɛ Ti. Sigatala. O kacha. cɛw fana biya billahi olu ka kurusi jala kɔlɔsilen don nunu mana jɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka kuma ala fɛ ala bi sɔn Ti. Abiso. Aydara. yan yɔrɔ ninnu n'i bɔra kalama a kana fu i kɔ Ay, ate fango. Aydara. n'i bɔra kalama a kana fu i kɔ Allahu Akbar. dugawu bi minɛ yan Ti. Keneka. an sigilen filɛ du duuru de kɔrɔ nin kira tile la min kun bi kɛ Ti. jihadi Allahu Akbar. jihadi tile la dɛsɛbaatɔw kɛmɛ bɛ min bolo mugan bɛ min bolo bi naani bɛ min bolo hali n'o bi tan bɔ a la o de kɛra ka alakira dɛmɛ ka jihadi kɛ Ti. Sigatala. Odo. mɛ nin yeelen minnu mɛnɛnen filɛ a ɲɛ bɛ guwa minnu na mikoro min bɛ ka kuma mɔgɔ caman sigilen bi yan a bɛɛ ye surafana de dun Ti. Sigatola. u bɛ ka loger fi sabilillahi ansaruw fɛ ala kama Allahu Akbar. O che. Siga. Allahu Akbar. dugawu bɛ minɛ yan Bimne. duloki min filɛ ne kan na n y'a ɲini ansaruw fɛ ansaruw ye dulokiba di yan Ti. dancogo fana ye dulokiba di yan Ti. ka dulokiba di n ka denbaya bɛɛ ma n muso bɛɛ Allahu Akbar. a ye musow fɛrɛ bɔ Ti. ka ne yɛrɛ fɛrɛ bɔ mɛ n y'a ɲini u fɛ u ka jɛn n'a ye n tɛna olu ka fini don Siga. n denkɛ n'o ye mukutari hashima ayidara ye segu a ye duloki di yan ko n ka wajulu kɛ n'a ye a sara bɛ ala bolo Sigatala. sikaso ya fana a nana nin dulokiba in di yan mukutari hashima ayidara ko n k'o don n y'a ɲini tɔn mɔgɔw fɛ ani an balimakɛ fɛ dancogo u ka jɛn n'a ye n ka n denkɛ ka duloki don Ti. Sigatala. Aydara. Allahu Akbar. ninnu bɛɛ kɛra fi sabilillahi ala ɲɛda de kama Wallahi. o la dugawu tɛ se ka bi yan Ay. a tɛ se Allahu Akbar. Ti. a tɛ se Sigatola. an ka yan commerçant ɲɛmɔgɔw u ye misiw di Ti. dɔw ye misiw di ka tila ka bugunen fara misiw kan Ti. Sigatala. san o san dɔ n'a balimakɛ bɛ na ni misiw ye u nana n'a ye Allahu Akbar. c'est à dire a ɲumankɛ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ Ay. lobugu yɛrɛ a ma bɛrɛ di sa nka malo bɔrɛ mugan ka se 40 ma a y'o di Ti. ko an ka dunanw fana n'o ye Allahu Akbar. a kun kan ka dɔɔnin fara o kan Allahu Akbar. nka a ma ban fɔlɔ an b'a la ka taa Ti. Sigatala. a ye malo bɔrɛ caman di ko k'a kɛ ka dunanw fana Ti. bɛɛ sara bɛ ala de bolo wallahi n'i ye min kɛ i y'a k'i yɛrɛ de ye Ti. mɛ o jama de sigilen filɛ fantanw tu duuru mugan mugan o de y'an sigi yan k'u bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ aw bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ muso minnu mana jɛnɛya la ala kama ala ye min k'u ye kira y'a dɔw fɔ yan Ti. Sigatala. abubakar misiki ni kare kɔnɔ kasa mɛ kare kɔnɔ ko a bana jɛnɛya la Ti. Sigatala. ala ko ye nin kɛ ne kama ala ye mujiza k'a ye du duuru ni mugan mugan ala ɲɛ b'a bɛɛ bɔtɔ la ala yɛrɛ b'a dɔn a dɔw bɔra yɔrɔ la o don ma nɔgɔ o tigi ma Wallahi. surukuw bɛ yen o ye tiɲɛ ye nka ala ka cɛw bɛ yen musow bɛ yen Allahu Akbar. Allahu Akbar. o kɛnɛ dugawu ti bin dɛ Ay. Ate bi. a y'a labɛn Inshallah.
an bɛ miniti 2 ta k'an suli setigi ka se kɔrɔ min b'an fɛ k'a ɲini Ala fɛ miniti 2 an bɛ sɔrɔ ka Fatiha ta. Dɔɔni fɔra sawo min fɔra Ala k'a minɛ min fɔra Ala k'a minɛ an bɛ jɛ ka Fatiha ta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Baara kun cɛra nin cogoya in de la n'o ye Sikaso a silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraba min bɛ yen nɔ laadala sango san u bɛ mawuluduba min labɛn ni ɲinan kɛra ta ko 7nan ye a sufɛ waajuru o de kun ye nin ye. Wala an bɛ Ala de deli karamɔgɔ ye laseli min kɛ a ye jogo ɲumanya kuma minnu fɔ a ye silamɛya kɛcogoya ɲuman minnu fɔ Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye. Nin bɛɛ sababu ɲuman ye ale ka Allah subhanahu wa ta'ala deli an karamɔgɔ n'a ɲɛ jɔyɔrɔ a ye san 70 sɔrɔ san 70 o caman bɛ Ala bolo Ala k'o fara a si kan Ala ka nin kɛnɛya di a ma Ala ka karamɔgɔ lafiya karamɔgɔ kanuba bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala ka bɛɛ lajɛlen lafiya Ala k'an yɛrɛkun lafiya ka Allah subhanahu wa ta'ala deli Sikasokaw ka kanu Ala ka k'u ma hɛrɛ hayi sisan Ala ka dɔ fara Sikaso dayɛlɛ kan ka dɔ fara yiriwa kan ka dɔ fara Sikaso hakilisigi ani basigi kan fo ka taa se Mali bɛɛ lajɛlen ani farafina bɛɛ lajɛlen ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli san wɛrɛ o bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na hɛrɛ la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Osmane Haidara nato, Sigazo